بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا، اجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا من عبادك المخلصين. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. متفق عليه. كتاب رياض الصالحين. Hadith du jour: le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: le vendeur et l'acheteur restent libres de conclure la vente ou de l'annuler jusqu'à ce qu'ils se séparent. S'ils ont été sincères et s'ils n'ont rien caché des défauts de leurs marchandises, Allah bénit leur vente. Mais s'ils ont caché ces défauts et s'ils ont menti, sa bénédiction leur sera retirée. Hadith rapporté par Bukhari et Muslim, recueilli dans le livre Riyadh As-Salihin, le jardin des vertueux, numéro 59. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ambe Allahu subhanahu wa ta'ala barakada. Amba yini ala fe ala kan kanda, ala kan jidi kandala. Ala kan laban ye. Ala kan nimbo nɔgɔya. Ala kan kisi kaburu tɔɔrɔya ma ana gɛlɛya ma. Ala kan kisi lahara gɛlɛya ma ana maloya ma. Ala kan kisi jahannama tasuma ma. Ala kan latɛmɛ suratu pɔn kan ni ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ. Ala kan don a ka aljinɛ kɔnɔ n'a ka hinɛ ye. Bi hadisa ala ka ciden sallallahu alayhi wa sallama a ko: albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Feerekɛla ani sannikɛla sugandili b'u bolo maa dama u ma fara. فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما. Ni o fila ye tiɲɛ fɔ ka ko jɛya ɲɔgɔn ye, Ala bɛ barika bila o ka sanni n'o ka feere la. Wa in katama wa kadhaba, n'o ye fɛn dɔ dogo ka nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye. muhiqat barakatu bay'ihima. Ala bɛ barika sama ka bɔ o ka sanni n'o ka feere la. Ni hadisa nin bɛ Bukhari kɔnɔ ani Muslim kɔnɔ. A taara kitabu min kɔnɔ o de ye Riyadh As-Salihin, le jardin des vertus.
balimaw i bɛ terrain feere i bɛ ka dugukolo feere i kana k'i kɔnɔ jɛya sannikɛla ye ka ko bɛɛ walawala ye ka ko bɛɛ jɛya ye kosɛbɛ kana foyi dɔgɔya ye e fana e bɛ ka terrain san ka dugukolo san kana nkalon tigɛ kana fɔ ko non nin yɔrɔ nin ne bɛ fɛ k'a kɛ misiri de ye k'a sɔrɔ e bɛ fɛ ka hôtel de jɔ yen k'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka immeuble ba de jɔ yen ka kɛ waribatigi ye mais i bɛ fɛ balimakɛ ka dɔ bɔ sɔngɔ la i bɛ nkalon tigɛ ko non ne bɛ fɛ ka kɛ misiri de ye ale fana bɛ dɔ bɔ a sɔngɔ la donc n'i y'o kɛ dɔrɔn ala bɛ barika bɔ i ka sanni la e bɛ mobili feere i kɔnɔ jɛya mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛna san défaut bɛ yen a fɔ sannikɛla ye i k'a bɛɛ walawala ye k'a bɛɛ jɛya ye o de ka ɲi ni mobili ye mobili kura de ye i kɔnɔ jɛya ye ni mobili ye mobili kɔrɔ de ye i kɔnɔ jɛya ye kana nkalon tigɛ kana foyi dɔgɔya ye e min fana i bɛna mobili san kana nkalon tigɛ ka kɛ i n'a fɔ wari t'i bolo k'a sɔrɔ a sɔngɔ b'i posi kɔnɔ e b'a dɔn k'a fɔ nin mobili bɛ fɛ nin wari nin la mais i bɛna nkalon tigɛ yaasa cɛ ka se ka dɔ bɔ mobili sɔngɔ la i ka se ka mobili sɔrɔ kana nkalon tigɛ e bɛ fura feere e b'a dɔn k'a fɔ nin fura nin ye kɔnɔdimi fura de ye mais e bɛ nkalon tigɛ a bɛ tension ban a bɛ nin bana sugu nin ban a bɛ nin bana sugu nin fana ban i bɛ nkalon tigɛ ka nkalon tigɛ yaasa i ka fura ka se ka marcher ka sɔrɔ i b'a dɔn tigitigi k'a fɔ nin fura nin ye kɔnɔdimi fura dɔrɔn de ye kana sɔn ka nkalon tigɛ n balimakɛ n balimamuso e bɛ ka hijabu feere hijabu min b'i bolo ani e bɛ ka min photo yira mɔgɔw la kelen tɛ mais e bɛ fɛ de i ka hijabu ka marcher mɔgɔ k'a san donc i bɛ photo cɛ ɲumanw de yira mɔgɔw la ka bila i ka statut kan ka bila i ka profil la mɔgɔw b'a ye dɔrɔn u bɛ ɲɛbɔ a fɛ ni mɔgɔ nana hijabu san sisan ka wari bɔ ka hijabu san ka koro ka bila a ka saki kɔnɔ a bɛ se so wagati min a bɛ taa sɔrɔ hijabu tɛ kelen ye donc n balimamuso n balimakɛ i ye min kɛ i ye haramu de kɛ i b'a tigilamɔgɔ ka wari segin a ma de ka d'a kan i y'a nɛgɛ de min b'i bolo dɛ i b'o de photo yira mɔgɔ la e bɛ hijabu cɛmanbaw yira mɔgɔ la min wari ka ca ni ta ye i bɛ ka min feere ale bɛ ɲɛ bɔ a fɛ a bɛ na san a b'a san a bɛ se so wagati min a bɛ taa sɔrɔ k'o tɛ donc i y'a tigilamɔgɔ nanbara i bɛna fɛn fɛn feere i kɔnɔ jɛya mɔgɔw ye i bɛna saga de feere i bɛna misi de feere i bɛna ba de feere i bɛna so de feere o nɔgɔmɛ o défaut bɛ yen a bange mɔgɔw ye kana défaut dogo ni bana dɔ b'a la i ka bange mɔgɔw ye i k'i kɔnɔ jɛya mɔgɔw ye kana nata dɔrɔn ka wari filɛ ko dɔrɔn i ka fɛn feere a banna non i kɔnɔ jɛya mɔgɔw ye e min fana bɛna sanni kɛ fana i kɔnɔ jɛya mɔgɔw ye don dɔ ani dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Bamako ye an ye taxi ta ɲɔgɔn fɛ ka taa yɔrɔ dɔ an tun bɛna Seko an tun bɛna Seko c'est retourné cɛ ye taxi tigi dɔ jɔ ka tila ka nkalon tigɛ ko ne nana ni nin prix nin de ka sɔrɔ c'était faux ne yɛrɛ commencera ka yɛlɛ an nana ni prix min ye o t'o prix ye ka nkalon tigɛ taxitigi ye yaasa taxitigi ka se ka sɔn ale ye k'ale ta mobili kɔnɔ ka taa bila a bɛ taa yɔrɔ min donc o ye haramu de ye nin tɛ bɛn dɛ a tɛ bɛn cogo si la n balimakɛ n balimamuso ala ka ciden
صلى الله عليه وسلم أقول إن التجار يبعثون يوم القيامة فجارا. Commerçant lahara don ala b'u kunu fujaran, u bɛna lahara don comme des criminels, jurumutɔw, tiɲɛnikɛlaw. illa man ittaqa Allah, fo ni mɔgɔ min siranna ala ɲɛ a ka commerce kɔnɔ, a ka jago kɔnɔ. wa barra, a ye ɲumanya kɛ. wa sadaqa, a ye tiɲɛ fana fɔ. Silamakɛ, silamamuso, n'i bɛna don jago la, i jija i ka se karamɔgɔ fɛ, o k'i kalan jago ka sariya la. Jago kɔnɔ sariya ye mun de fɔ? Silamɛya ka sariya, o ye mun de fɔ? I ni client a nana bila ɲɔgɔn na, kana girin k'i bɛ ka hakilina ta k'i yɛrɛ defan. I ka karamɔgɔba dɔ wele ko ne ni ka client a donna tan, a bɔra tan. Voilà, ale fana b'a hakilina di k'a fɔ ala ko tan, kira ko tan, dɔnnibagaw ko tan. E fana, e min ye sannikɛla ye, ni ni feerekɛla nana kɛlɛ, kana girin k'i bɛ hakilina di. I bɛ gɛrɛ karamɔgɔ de la, olu fana b'u ka hakilina di. ala ko tan, kira ko tan, dɔnnibagaw ko tan. Ala k'an dɛmɛ, ala k'an kanda. N b'a ɲini ala fɛ, ala k'an kanda, ala k'an jigi kanda la, ala k'an laban ye. Assalamu alaikum.